كسلي دوكو فليصلي إذا ذكرها ني هكلي جينا سلي نا يرو مدرو سلي إنك بس على القرآن كن واقيم الصلاة للذكر ناس أهكلي جينا ني على كقول هكلي جينا سلي يرو مكاكي أنا نتقول ولا بغارني مسلم كونو أنا سك حديثا دو كابو تشيدما أكو من نام عن صلاته أو نسيها فكفارتها يصليها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك كيرنكو صلى الله عليه وسلم أكو نمغمي سينغورا كابوي كسلما وبيني ناكو ميمبا أكا جنوبو توسي كابوي لا يكا سلي دروني حكلي جغنا لا يرومي كفارة ويرتا لنووتي وقيم الصلاة للذكر ها إن الساعة آتية أكاد فيها لتجزى كل نفس بما تسعى تمامي على يا إيرا موسى كلمناني على كلمة نانكو كلمناني على بألوهيته أبا كنو أكلمناني على كتو دفلن بيه أكلمناني على كمانكو دفلن بيه ويقولوا يقولنا يا نيامريا أغلى على كلمة وكبتو سلكنا على كو إن ساعة آتية أيا فويسة موسى كو قيامة دو كو أناتو دو دي قيامة ناتو دو أكاد كو فيها كو على قيامة دو دانفيونا كو سوني أتومبا دو غيرلا أكاد كو فيها النفسي nya dogo ka dogo sonin tumba dogo nyere la yere tanke qiyamah dogo likamade nya dogo sonin tumbe a dogo nyere la wa kainat la qiyamah min fulin nya bina funa qa'imatu la mahalatan wa kainatu la budda minha qiyamah bina de fuita bali akadu fiha bunkasiru ko doni ke baga chaman ko akadu fiha min nafsihi onto nya dogo ka dogo ntumba dogo nyere la yere a dogo ko jugo koso ntumba dogo nyere la doni inni akadu ufinha min nafsi abe abdullah ibn mas'ud ka kalanchogo yere dola qur'ana kalanchogo abdullah ibn mas'ud ka kalanchogo do inni akadu ufinha min nafsi soni ne tumbe qiyamah dogo nyere la ko ala ko soni tumbe qiyamah dogo nyere la tanke nya dogo ko jugo anana aya wure kono ala ko qur'ana kono qul la ya'lam man bis samawati wal ard al ghaiba illa allah wal ard al ghaiba illa allah dan fe site sanka bawlon fulala dan fe site duma kolon fulala mimbe ko dogolen dun ala kelembe wude sagulati fi samawati wal ard la ya'tikum illa baghta aya wure kono ala ko e wa qiyama jo wakati doni ko adoni gele yara sankaba dunkan bolo adoni gele yara duguma kolo dunkan bolo awate na uma fana bena uma chunkandela mi khama be jo mote bo kalamo abe chum mo kade kiden ka hadisa don nana ola ako dobi ka dumune minan ko nayi ka logo mata ko iba do ay da ko na tete sheida ko no fiyama be wuli akoy abasoro mo do bora aka sokuna tara sugula atara ani mo do ba ke ka fini tereme fini fando be ale bolo fini fando be fini tigi bolo ubebe mu kalama kiyama be wuli ko tola abasuru mo do tara kan nyame ummi aba kan nyame mi femmin kono abake ko dila ko labbe be mu min kalama kiyama be wuli ka toye kiyama be mo abena mo la chunka de la mo sitado ala ko ale ya dogo sona tumba do yerela munum be fo jate mina munum be fo jiya kono jate mina do tinya to la lesu to kono do matuma fa ko samba fula ko chidente ewa bewa e ba fula ke dugu jokora ha ko ni 2000 sera doro ko jiya be wuli 2000 ko ni temena ambe 2000 jolila 2000 be antola 21 ko 2000 ko jiya be wuli 2000 ko ni temena mo site jiya wuli wakati do ni ala kelembe wute ala ko ale ya dogo ka dogo tumba dogo ayere la sone donc ni nya irana ka fo Musa ala fule ka ewa ko saba fo Musa e kuma iman ko saba imbe arkanul iman folo kalimana ni ala e
fulanna ka ala kelen pe bato foy kana fara ala ka sabanna jiya wuli qiyamah joli ani la gara sarali limana nay nin ko saba fule ka fo ala ka kuma nyogonya la kata Musa la nin ko saba imbe min arkanil iman limana do se unde ala ko ale qiyamah bena ale ala ya dogo soni atumba dogo yirela mi qiyamah fonan na kunye munye anka kunu ka jo qiyamah kene ka nyogo lajete ya ay li tujja kullu nafsi bima tasha qiyama jo kunye de ka hada madin kelen kele sara ni ka baraketa in khaira fa khairu wa in sharra fa sar ni mo mi hera de ke ala bi sara hera la ni mo mi duma ala bi sara duma la qiyama jo kunyo de jinya wuli kunyo de qiyama jo kunye de sara li de ka ke be ka sari ka barala yala abe arkanul iman ba kunu antum mina bil yawm al akhir وباليوم الآخر هذا مدين كدا دول لبنا كدا على أبل لمن يجونسون كنو دون كفلة كفو موسى هذا مدين كله كله بسرا نيك بارك توي ولا موشي كنا أو كورتو وبي كنا جرو كنا ينين كله شارع جيا بيقول وقت جيا أي مولى بجيا ولينه هم منوده أي بارا جمان كه كجيا ولي أو كيلا بجيا ولينه parce que dondo la chide sallallahu alaihi wasallam kama lendo nana chide ma ako matasa ako chide ma jiya be woli wakati juma ako ma adaditula chide ko amawo ka jiya wuli wakati nyinen ka ona fatika me eye mumbila jiya wuli linye wode nafa bika iye labbe jumanke kabila jiya wuli nye iye lajibe jumanke kabila qiyama nye ode awa wajibilem bika ikanka haminode awa kama lay ko nema fen chama bila nema bara chama bila nyekon me ala kanu ani chiden kanu nyo bila jinya wulinye chiden ko al maraw ma man habba wa ko mo ko ne niye mo min kanu ibe fara o kala gara niye mo min kanu ibe fara o kala gara donc hada made yanka hamminiye bara min namba baraka bila jinya wuli yanka hamminode anka hammide ni jinya be wula bin soro chogodi anka hamminode wakati be Allah belen ka soro فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى فلا يصدنك عنها أو مغوكنا إساقي كلمنا نجيا وليه مغوكنا إساقي كبو أولا كبارا كي لبه كبارا نمو كي كجيا ولي ما كنو جيا ولي ما كنو مغوكنا إساقي كبو أولا من لا يؤمن بها مغومي مالي مناناي مغومي مالي مناني جيا وليه أو كنا كي سببو يده كي إساقي كبو لمن يا مني جيا وليه مغومي مالي مناني جيا وليه o tigi kana ke sababu ye de ke sage kabo bara nyuma kele makka jinya wuli makon wattaba hawahu mugomi nya kan nindi ngo batu fatarda akan lindu ngo kera sababu ka halaki donc nim no sugo yere ko sama tumami abdurrahman sadiya ni aya fana tawsiri ako ko o fi haja tanbih wa isharatu ako hakili jigibe ni yorola alay hakili jigiba ambolo ni yorola ani koreya be ni yorola ila tahdhiri an kulli da'i ila batil hakili jigi be ni yorola ni ala ye koreya ke ni aya la ni yorola ko am baga kambali mugo be weleli ke katangalonde mai kire kolo sama mugo wele katangalonde ma yire kolo sama de yasuddu anil imani alwajibi min liman ya mu'min ya liman ya munun wajib jibriya tawhid munun wajibriya mugo bi sagi kabo uluma yere korosa kabo atigima aw an kamalihi ube ko munun bi kalli man ya dafa ke munun be ke sababu ki ka tawhid dafa bolo mugo munun be ke sababu ki wele kata femma nimbe kalli man ya nagasi bolo ke ka tawhid nagasi bolo yere korosa made ube mugo mimbe subu haw bili bisku ko mugo be ke sababu ka subu ha bili bisku yere korosa aw ifi yere korosa wa an nadri fi kutubi المستملة على ذلك إكي ركولو شفاني كان كتاب الله جه كتاب منو نيني نكوسو دبو كنو
kitabun min bi hada maden wele kata galonde ba kitabun min ni akalali be ke sabo ki ka limana unde nakashi kitabun bin ne akalali be ke sabo ki ka tawhidi de nakashi bolo ube ni ka tawhidi dafali nakashi bolo ube kitabun min lajeli be subuha bili duskun kono ni aya ye koreya an kan yire korosho kitabu sugul lajeli ma odiato salafu salihu yemu bali bidia mo lamelima ani bidia kitabu ani bidia mo ka kitabu ikanu laje parce que besika subuha de bil idus kun kono kifiri donc abdurrahman sadiye wodde law bonni ayala koriya beni ayala woleli kila jugum be an kan yire kolosuma o ka kitabu an kan yire kolosuma mo ka woleli na ka wajuli bankal limuna de nagashi kan ka tawhidin nagashi ube komi be an ka tawhidin da fambolo kan nagashi wajuli kala ka wajuli bo chogode la woleli kala woleli ka woleli bo chogode la aya yire kolosama ka yire kolosa tigi ka kitabuma hakli jigibe ni aya la kata uma aha وما تلك بيمينك يا موسى وكفي ياسر موسى كبير بابلو موسى يربارو بريد بابلو على بارو بريد بموسى بلو على موسى نينكا كم موسى مومبي كنيلا وبافو نيندما استفهام التقرير فامي نيني من دي بروكا سباتي موسى بلو مانا موسى بارو بريد بابلو على بارو بريد بموسى بلو مي على موسى ني مومبي كنينا pour toujours Musa hakli kajigi bere ina toujours parce que bere imbe na ke fendo yeshi sa minni bere nya be ko misanne dugu ni alama nyini kaka sabata bola yere ka do bere de bimbolo ni ala tunye bere nyele mate ama Musa nyini ka mumbi kinina ni Musa bo min kalama ni bere inkera sa ya betama Musa ba foren kin ka bere tarami ni sa borame abo shika ke me aye faamu nyina fe folo kasabata aye abolo tusuru ibere de bi bolo de me Allah jabe na ke minye o ma tilka bi yemnika ya Musa min bi ka kinila aha qala ya asaya atawakkalu alayha wa ahushu biha ala ghanami wa fiha ma'arib ukhra qala Musa ko hiya asaya ako min bin kinina o yemberede nka berede Musa ye nafa fula yin fo berela ala ye Musa nyininka bere nyere jati de la folo me Musa nyana ala ye nyininkali minke ko Musa mumbi ka bolola Musa nyana bese ka ke ala ye nyininka bere nyere hagida de la abese ka ke ala ye nyininka bere inka bara de la ani nafa munun bala wala Musa yu fula be fo siakele nyininkali mbese ka ke nyininkala bere nyere de la ala ka nyininkali mbese ka ke nyininkala bere nafa de la donc ayu fula be fo siakele akon ka bere de be mbolo asagira ka bere nafa fo ayen nafa fula fo bere nye nafa folo obe hada madenye nafa fulana obe baganye nafa fulana be ke bagande donc nimbe kaira Musa ka entraînement ni nya ira Musa entraînement de Allah belle no kata chide nyama hadamadin nafai nimbe tamam be sinsi brain ka katama nay waye hadamadin nafai bahun kan na bagan nafai munye wa hussu biha ala qanami nin taranka baw geni ro fanala nde brain de kay ka iri gosite iri bulube bin ka bahun fana ka badu be brain ke ka iri gosi iri bulu be bi nka baw badu wali fiha ma'arib ukhra wa haju wore be mbolo belena min ten nim fulayre don ke ba do ye kitabu dilani fana kan wali fiha fiha ma'arib ukhra don ke ba do ye kitabu gaffe do dilani kan nafa wore munum be berela min te kasinsa ka min te Musa min fo afane kitabu do dilani kan haju chama be ni na berena ma'arib ukhra ado beseka ke gengen kena ufule uka ji foroko ba adilo berena nu be salli be se ka jo ka ki ka suturai
ni sado bora kane mai be se ka fakana wona nyugona kacca odi ato ko waliya fiha ma'aribu ukhra nafa wariu be mbolo boro ina min ten nim fula fana ye قال ألقيها يا موسى قال تمام سبترا موسى يريا دو من فلا أكبروا لا شيسا كبرين دو حقيقة لا قال لكم موسى ما أقوم إلقيها يا موسى أقوي كبرين بلا برين أبلا موسى برين بلا دارا كبلا كنا دقما فألقاها فإذا هي حية تسعى فألقاها تمام علىكم موسى ما برين أبلا فألقاها موسى برين بلا فإذا هي حية تسعى برين بلا لا يرومي أنا ككساي أكبكرا يرونين كلا برين بلا لا يرومي درو برين يا يرسرو ككساي ساتي من دالين دو فنادي تسعى سامي ني أباكي كتما كتلي دوكولوكا onana ayawrela ka annaha janu komi sa deni kateli dugukolo ka cogomi de iyedo sabaw do be wulu manteli utese ka boli kosobe sa fitini sa munun kam mise o kateli cir abeta awa berin kabbo sa belebere bado de do me ateliya dugukolo ka be komi sa fitini ka annaha janu tesa sa inke ewa berin kera sa belebere baye ewa akateli boli fanala komi sa fitini ni atunko akera sai adale no dromo be sika eska ewa bereindete me ni atamana do kaira haqiqa akera sai rede akera sade abake katelia iyaro abena nyefe firauna ka ewa korotelaw dabalikelaw wuluta ulu yukabbire munumbila ukera de alako ka annaha tisa ulu kera mugo nye korode kube tama me ulu tunta tama de uba fo ulu tade ma ko shihirul qiyali ube shihirul qumul obe kinya de la kinya korto pendo be kinya koroko abe tama ka suraba chokola nan sera yoro lamba faranfansia firauna kam mugo ta kera odelas ulu ma yele makka ke sawiye de ukera hada madu nye koroko mi sa me udale mu chokodela me musa ta yele mana yele de bere nyere mana yere de kake sa yere de te kateli abe boli dugukolo ka kateli fana kateli boli da fana قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى قال ألكم موسى ما خذها أكو برين منا أسالماها ألكم موسى كامنا أكو ولا تخف كنشرة إيكا برين منا كنشرة سنعيدها سيرتها الأولى نيا من الدرات تنبت شكو كرو من نايبولومبا ساقي وشكو كرو لسنت أبي ساقا كبريالا كنشرة أمين أبي ساقي أكبريالا كما تنبت بريالا شكومي موسى يبقى برين سالما من الدرو برين ساقرا كبريا شكومي كما تنبت شكو كرو من وضم يدك إلى جنانك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. تمامي عبدالرحمن صادقو علي موسى توحيدي سبتا دسكونا وأنا تامنشو فنا داما تامنشو منون بسيكا أدا يرلا كاكو جا على قوائن كتشيدنيا تشينا ديرو ويد بريتا أفلنا فليا وأدمم يدك إلى جناحك أكوي بلو فرانيون كاي كمان كرو جناحي هذا مدن كمان دو بافو يكدركيكا إيكا بونو دو يدركيكا كونو إيكا بلو فرانيون كي دو كمان كرو تقلد بيدا من خير السوي ني بلو سما كابو بلو جيلين دي بيبو كومي كالو كاسرو بناتي فنا kasoro banate kunate foite banate ayat ukhra o fana yi kabako wori ni tamasawre de don ninya dima kafara bere intaga abede aya wori kono kika bono do ka droke kan kono ka foshi kabo ya akoy kika bono do kaman koro ka foshi kabo i bolo jelembe bo komi kalo tige kasoro banate foite alaka kabako de don banate de nyo ke kabakore de ka fara bere intaka linuriyaka
لنريك من آياتنا الكبرى لنريك purunki ila yelike ka ikaye min ayatin kubra purunkin ka aya bawira ila nyennin kire puru nka aya bawnka tamanse belebele bawira ila munun bayira Musa yere la ikadala konne ala ka cidende ye liman yakofe tawhidi kofe ka tawhidi sabati Musa dusukunna ala nana tamanse fana dama munun bayira Musa yere la konne cidende minye awa bereye ani boloy nin chogola اذهب إلى فرعون إنه طغى اذهب إلى فرعون إنه طغى ko bere ba wuli la sisade tuma min nimbe kera tawhidi sabatira Musa dusukunna ta manshe udira ma ko cidendo ewa ala ko Musa mata nyiki kata Firauna ma ta Firauna mai katinka cidenya la se Firauna ma Firauna kera mogoye adante mina akera dante me mogoye Firauna fule ale de tumbe misira mara mogo sitaka ale de be beka awa masake tonyali kela masake min do fana fo aya fo ko ale de alaye na korota lendo awa Musa min fana fule ninye Musa la mona Firauna kaso kono de abe Firauna do mo sugu min do abaka danteme do abaka tonyali do abaka karbali do abodo et puis Musa ye mogo do de faga ubolo ayo Firauna ka mogo do de faga Firauna ya ka jama fara nyogon ka ko abe Musa faga wala Musa bolila kata Madiana abolila fagali de kata Madiana kata santanke o sagili de ala ko Musa kelen de kata Firauna ma ko ka bonni nyewa ninye ko bere baye wode ya to Musa yire bena ewa kuma udo nyesha alama ka deli قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي قال موسى قال ربي موسى كنت على أسرح لي صدري nka dusukun fere parce que dawa kala e cira mɔgɔ ma n'a ye kumaw dɔ kɛ k'i jaabi ka kumaw dɔ ta k'i sɛgɛrɛ ka kɛwale dɔ ka k'i sɛgɛrɛ ni dusukun fɛrɛlen tɛ dɔrɔn i tɛ se ka dawa kɛ fo ni hadamaden min bɛ kɛ dawa kɛla ni wajibi kɛla ye fo i k'a ɲini ala fɛ ala ka k'i ye dusukun ka fɛrɛ sinon kumaw dɔ i tɛ se k'o ko kewale do ite se kuku ni kuma do fora ye sere dem diminara ka se degre do madori be min fo irete bo kalama akon du sukun fere kele fulana wa yasir li amri alaikin ka ko be no yanye nimba be ka do sira la pour ka Firauna were ni oye o kiyo o sira no yanye dala wakila bi hatabiya fana ala ka ko no yede parce que ibe ni ko do ma wati do ye ko bawde fola de ko ni ngoya ye akoy kinka ko no ya nye kinka ko be no ya nye ni do na ko kola ika ko koy ika no ya nye wa ahlul uqdatan min lisani shiri min benne na iko fana ika do fone min lisani parce que annabi ñoo yonni de fulambe fayda min soro ni be dawa ka soriye mogo ye be se ka faran fansili ke ikake mogo ye ni be se ka mogo la famu ka faran fansili ke dawa kila kanana mo ni eye ka dawa ke sisa doni tu bolo nyinin kalu munum bilali ka a konete doni ke bayeta doni ke baw nyinin ka a ube ni malo yara ni mu jabi sisa uba kente doni ke bagaye ina tu jabi khataw ka ko bila filila ni ko ibe dawa ke doni ti bolo ni ko fula dola kelen binema ibe mo hada made ni ye mo wole ko do be nyagamba bolo fo akinyi nin kadada iko nyagambi bo diskuna me e mo wala le nyini ko nyini kali sugula nyagami mbimbe ale bolo ide sera ka o nyagambi mbo bolo
o ye weleli to ka jenye de ni ala ma faratigi ka yere ya bila sugu ha do la katani yere ya bila ko nyagamle ya bila duskun fula la katani yere ni ko iba jabi fana doni ci bolo ibe ta jabi ni fenye fana minye kataw ye ba bila kataw la kata yikake mogo ye ni be se ka faran facilité tawsir kelaw ya fo ka fo Musa ne ko atunte se ka kuma fo ka faran facilité ko sobe firawna yere della ka ewa o fo wala yakadu yubinu ko Musa te surunya hari ka mogo la fami ka kuma bange ete se ka surunya hari ki ka kuma bange yere ine mani wala yakadu yubinu firawna tunye nin fay bo tawsir kelaw Abdurrahman Sadiko ko tawsir kelaw ko Musa ne siri tumbala te se ka kuma fo na be famu me tuma me achira ako ala ka fembo siri la maka kaye aka ne fonini ke nenye yafqahu qawli fononi minnin ka kuma be se ka famu dro hari na be ma bola parce que nabi nyumaw ulube haju hakidi nyini ala fe nka dafa kateme beka ube nta kanye kateme beka mun nabi nyuma ko te jian lo to nyini ni nabi nyuma be ala deli ko haju hakedela ika haju te minna ute ala deli ola donc Musa ya ala dela ka haju hakela nkan de fonini ke nkan ne na fonini min ka kuma be se ka famu dron bon kasiri nonon ba fo ko ni siri ya soro chogodi ko tumami Musa tomolikelaw ye Musa tomo una nana Firawuna ko ka kantime ko Firawuna man ni demseni de ay ko wa fatana ka futuno hadisa masaha bena no nana ayrola ko dondola ko Musa ye Firawuna minania bomboside fo ye finye bila ko Firawuna ko alebe Musa fa ko ni demseni de sa ta do de ni ba fe ka do ko demiseni do tasuma kami ani tamaro bila ko na ye tamaro ita demiseni ita na ye tasuma ida takado da ko ne ka do demiseni re ka bila ko Musa ye ala ye Musa tege bila kata tasuma kami takado da ko ko de ne jani ko Musa na te sika kuma perpere la tege ko de tumbala Allahu a'lam bi Allah bi jalika tawsir kala ubafo shiri koni tumbe Musa nena yala kerani ni sabude uba akerani sabure de shiri tumba nena ka kuma tunte famu me ay ala jeli tuma mi ala ya ci ko ala ka kan ne foni na ka kuma koni be ka famu ayo dil ala fe wa adal li wazira min ahli awai ka deme baga fana kenna de o deme baga ka ke aka bon nyere ka bali masrula nyere ka kolela deme baga kenna deme baga mimbe bo nyere ka kolela fana donc ni fana be hatagiya dawa kila be hatagiya
Woni ñini kalimin ke ko balmake do ko mogo do be faru fornendo arajabala bato ni feuna kulo ya fuye ko arajaba fendo bato kerekelo masabati ola ambe sika bilasirali do ke abe suma chogome ne yan nin kalo juma folo anyi bilasirali minke munu nye eresira manke ayo bilasirali nyini aka ci o be suma chogome donc minye arajaba ye anko la horma kalodo ni kele beke jihadu beke ante kafiru damina ni kele ya kono ante kele ka kono fo ni kafiru min nana bianka kan kele kono ube anye kele min damina arajaba kalo nana horma kalodo na kanto kele da amba continue ni ote kele te ka kono mo kani yere kunto la kono ni junubu kele fana me anko fingo fenye bato kere kele ne ka kere kere ni bato ye o kera sunye o kera sali esa o kera jikiru esa o foi masabataye o kera wajule esa o foi masabataye ka fo chire fana esa na yele ke ko ewa rajaba mugani wolon kula masabati de la sala anyo gulu fo fein kono ubo o nyini munu be ereshereman kibar yala ubo nyini ko bila situka akachi tuguma o ko ambalima wore be abija ko abe benni koroke fatura ka muso sage ube chogodi siramia sarela ni ka koroke fatura ka muso to ni idabana na yasur jumra hamiyate eni muso inche silamia sarela dagara ikafu me abe nyini muso fa defe parce que koroke min banna kabatanka o fatura furu banna no che pew ni ayo ka hurja ke o ye furu na fulo munundo ala be banna pew furu banna ne o che pew ni e ba nyini ta nyini afa fe kurai ide muso krasa min tumban koroke bro na fatura ne ba fe aba ka de muso nyini ka furu la ka koro de ba ka de muso yiru ule ka nyini ka krasa ko abi fe furu la iba fe wa parce que muso koni na furu la ka koro fo o ka kuma de fati se ka do furu la fo yere de ka kuma mbe krasa fe na ko fama hamba fe donc o la ubu ka firu na fulo fo kurai
hari na ya soro e korke ya afuru wa mugade si sanni muso na fa benan ka furu na fule wa bi sabade ibode sara furu kura de do furu na fulu abaka furu na fulu de fo kuraye iba nyini ni o furu na fure islamia nyini chogola ni fa ya tima bashi temina le min yella da bulum ba bolo ko ni korke sara dro furuja bana aye keme fula bodro kadama ko karasa ka sagin ala kunnin de ma qur'ana ko ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaan kariha akum mu'minu ate daga wiya kan muso ta cinyela karabalika kan muso karaba ku ta cinyela na folo de betila ciyete bagaw ni nyogon ci me muso te cinyewo la yahillu lakum an tarisu nisaa kariha ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa kariha alakum mu'minu ate daga ya kan muso ta cinyela ku karaba ku ta cinyela parce que ni sagili cogo min fule ni adobe yere hari na mandi muso ye kele adobe yere uteta muso fa fede kabila kuntigi ye kabila ewa min ka koro kabila be kabila kuntigi de bena muso ma kwani anyini karasa sagi awole jute anyi di karasa mani karasa sagi ni muso jena no ni donde ko ba bolo ayre yaro ta yoro ta bolo ni mbanna ni masisa kabila ce to ute sonka di mwashima abese kaso karabalika na maso kuni musoko ai na tenya nimbe furo aka kabila kono karasa kuni ayo shembola mbe karasa fe bafo koye du chila de bafo ite furo mwashima ya mwashiti tanini nde ni be so ninde bita nite so ikata ninye karabali deo ninye de kata chie de la donc ni toko te anka ni bolo anka ko anka la daw de re mi ate be ha ni muso che bana furu kura de ro aba la je kabila la de ni minye dara fa ni ka fa ya wele akomba fe abo obo anyini kura e ka furu na furu kura bo ba furu na ko fa man ten ni fe kabila la mo wore fa na ba nyini ni abo fa be furu ma na ko ka kabila yere kam e wa chewu be mo site ni ne be min fe jinya che wore min ba to ba furuke ne ka ko an koroke de munun ba bolo o de un la donin te jiro ale furula uma wale ma fura uma o aw koroke aw balima yale time munun to ni sebe aw yaw ko le time un la do ala de wajibi aw ka sariya de ubila aw ka ona le ka furule te dilo nyogo made donc mo kan ni ro fam ibese ka furu me ladana ko tede sageli mimbe wotede iba nyini ka furu kuraye do fule o sageli fule ni yu sagi ko muso min sagira ani eye muso min furu ko ute kelenge adobe ayere muso min furu sana jabe su fura di ko ma ka fula si ofe emi sagira abeta su kelenge efe ko ute dala kenye donc nonu nyi lada jugu belebele bani tonya liwde tanki a ce fatura idabana e ya furde ani muso to munum be bula be kelenya donna nafaqatu la fere bola kayo e wasiyoro dama o bede kelenya ika muso to ka ko wajibri ka chogo mede ale fana ka ko wajibri ko chogo kelenya la et puis a wajibri ndo ka ikatile uni nyogon chede donc ni chogo la adagara ka furu mesagili minyella daw ni tonyali uni fe unye o te bede ala yo bali qur'an ko ko foto ko kibariya ko kuma chayara ala ni viro anka dalle jonjon dama dalle jonjo ye muye ale boroforo dama yaribuka ila ma la yaribuka ni e yere ko kuma chayara fenna kuma chayara minna don ko ni nyogo bolo don ko ni nyogo nche chiden kuima akoy shikara minna atoy shikate minna ta oke tanki mankan chayara la manyi dewo atoy shinya kale ni darura photo ute carte photo passeport premier photo ikada ulula mana darura ye photo munun tali wajibika ad-daruratu tubihu mahdurati no ulute atoy shembwala kishi bodela derla jonjon tete meninka chidende ko wa kullul musawwir fi nar chidende ko photo tala bebe tasuma koro
أكو إن صد الناس جاب يوم القيامة المصورين أكو مؤمن كلا جابك جلني بقيامة فوتو تالو دو كيري ما فوتو بو فوتو لو مغوتي عربو كمي كابو مغوتي منتون كهيرا في كابو مغو أنت فرانفانشيالي كي كابو مغو كنن جالين تي كابو مغوتي هنا منتون لا كابو نيمبي نيوغو سورو كيرينا أكو كل المصور في النار مغوتي عربو كامبو كابو أكو فوتو تالا بيبي تاسما كنو أكو فوتو تالا ودي كلا جابك جلني بيوم القيامة دو كما بيتمنينكا فرانفانشيا بيتمنينكا ni do ko ciden ko photo akambe suma be photo mununari appare photo nununte ni ciden tunta do ko appare photo benawo ciden tiga alata do ko appare photo benawa munna ciden ko kullul musawwir fi nar photo talabe be tasmala munna alama wa hu ciyama ko appare photo benawo sentala de o fora tanke ma fo ebe jafar ya alala chogodi ko ebe appare photo tomo kabo photo cela et puis subuha munum bu bolon do ba fo ko appare photo ko photo te photo te ko habsu jilli ko yi kasuma de minana nebi nyinin kaw ni taray hari ka karante photo ta iba fo photo ta lay hasibu jilli ibo ibo de fois ko nan kasuma mina o de be fois iba fo de nan photo de ta photo to de balaw mukabara de do tuma woni Cheikh Abdallah Bumbaji nyinin ka ko do ba fo appare photo te photo ko haja min al mukabirat akon ni nyeki rebonya de lawdeka ki rebonya de lawdeka e yere ba wure ko photo de e ba ko photo te do fana beta ko appare photo nunu be komi koy ni jora dungare koro koy suma be dungare ko no chogomi ko lubo o chogode la ani dungare te kele e yere de be dungare koro ni bolo tara i bolo be ta dungare koro ni yere lay be yere dungare koro ni bora ko no ite appare photo yin fana ni ayi taibora abe asabati lembe donc ani dungare te kelenye ukasubu hasabana ko ema barake ko cire ni photo mi haramu etege bake ka deseli minke ube ka bodila ibolo ye barake ko mi appare ko eye biton de takabila doro ko ye photo ta ema barake ni mo ni pistoli nana ye biton takabila ka mo fa pistoli ne ya fa amba fe jonyo mo fagalay amba fo pistoli de mo faga e de mo fagalay nyo ko biton de beta kabila donc ambe min fo u be fe ngo fe fo be subuha photo haramu ya lendo do islamia sarga fo ngo fe nyen ni ma photo ma fo iri photo de ma fo kulu photo alikaba photo ewa itashi photo mo photo me fe ngo fe nyen ni ma photo de don ke ko kuma sahle o haramu ya lendo do donc abedo subuhatu fanala man taga subuhati faqad sabra li dinihi wa iridihi kiren ko halal bayyin wal haram bayyin aku halala bangalendo haramu bangalendo o bainahum umur musabihatu aku ko do be halalane haramu ti anyagambilendo aku ni mo mi yire koroshi fe nyagambile na yi ka fari koroshi katanga kabo mo ka korofolima yi ka doni dina koroshi katanga kabo tinyalima donc mbe mi fo photo de la jelon de bala haramule no kele fulanna subuhati de do haklima kelen kele ki yere ko sama sabana ciden ko dama yerebuka ila ma la yerebuka shika donna fe ngo fe no ye ko to shikate minne ko ke useminu ma photo la daga nye useminu ka kuma ufoya ka ka fe ufoya har useminu tunye ni ufo ka fo appare photo te jate photo e mais ako photo ta kumbe laje na ya sur eye photo do de tani appare photo min daga lendo ko mi karante photo basi tala akum min ni eye photo tani appare ko beta la sagode ube kata dilo ka mirina ko ye haramu kele har yoruma ko ako appare photo te photo mais ko me ibe photo min tani appare ambo laje ni haju photo de daro photo do basi tala ni photo de mbeta bila yede kato ka mirena e ube mbeta la sawa ko be haramu ya har o ko fe kateme obeka alabana ka sagi ka bola kafo minye appare photo e alabana kasagi kabwala ko la yazuz akwa te daga tarazu Sheikh Albani an photografia se tebu jazakallahu khairan taraju Sheikh Ibn Usaymin an jawajin photografia niye ninke internet la video be tele sara se yoro me babo taraju Sheikh Ibn Usaymin
an zawazi fotografiya ko bunu se mini sagili kabo fotografi dagalinda dagali kasagi kabo dagalila ube asabe kasetinga asagira kabo ala komu na arabun tandeme kara duke anka mogola farafina ya minnu be filila o arabun jijalendo jinya fantanani mogo munun be dawatu salafiya la saudiya mogo niye kitabu dila atusira dawatu salafiya ma aqidama ube yekuma fo kuma minte ahli sunnal jamala man salaf salih kuma mintu ka aqida kono ibe jinya yoro be araduki ka me munna aunta antora suturala utanka kamme an banka wajulu ke bamura kaunde da utanka kamme an ka taurahu amma ka tawo utanka kamme anan ka kaunte su maka caya an ka ke doro tanka kande me wode ya to ute uma araduke ute farafu ta karaduke ka pasgo antu ambe ewa wajulu ke kamme na utume sino har murtani furankoroya munum be ala shara shirauka nko ewa sudan ka salafiya ya ayire to sudan ni donna interjola mu ewa murtani ka don ke ba ki do kara duka kai sudan o doni ke ba mimbe fana ni ala shara shira ba bolo abake ka mujaharatu la daga kamar su la daga nko saudiya mbu yire to saudiya kara duka ka internetika kuweti nko ye araduke mogo kai ijubuti ye araduka mogo kai nko Algeria ye araduke mogo kai me utuka kande me wode yu la to suturala ko ayu munke ko balima ke do ay muso do furu ko muso ye alaya miri dina tigidero ay muso ye furu ko ni muso imbe ko aba yire hijabu ya me ube dumin kono duba de do ko ale ko muso har duin kono aka yire hijabu wode wajibira ka ko muso ko ma wajiba le ka har ala ta'ala mina noye ko ma wajibi aleka o ni muso sugo al kamalu lillahi hada maden kera chugo nagasibe ala de dafalendo men nagashi an ban jija de nagashi munun be an kan yukon dafa nagashi munun be dafa chukumi ni abebo aba parikolo be sutura o ye nema baye o ye fembaye na ba ke kake ambe ala dele ala ka sabataka me akado fana ni be duba kono dumi ni wali chewde ba kono chewbe du kono min de eche ka jumura mite a wajibilande ndoka ni be bo ibi yere sutura kare kono na wali cew kan ye chogo mede wajibi do wi ka wali ce munum be so fana kono iki yere sutura kanu ka yoroshiye wode wajibi kai ko fana te a wajibi ra ni be boy ka hijabu ke chogo mede ni be duba kono wali cew be wajibi ko yoro fana la iki far ko be sutura ikani ye foni ka chebe yoromi mo kana fo kon nunu ka gele hada made ko benin chogola na ka gele e ya tani alaika ke ka do abe daraja korta do de dima jiya ka daraja korta do dima Allah musoka limani asro akal limanata ka ke akana fa ma wajiba kare a wajibrai kai ka ke kanye nu ube bila sino masibado che ka masibado ewa musoka masibado sunna mu haqiqa duba ko min fulini nye ko do masibado ika sunna muso haqiqa duba ko min fulini nye masibado ika ni ambe ala deli
komi wajulu ba ke ka ke cogo min limanaw ba ke ka jidi cogo min diina ba fe ka faamu cogo min salafiya ba ke ka faamu cogo min jamana kɔnɔ ka taa nisɔndiya b'an bolo k'a fɔ dɔn bɛ na ninnu bɛɛ bɛ na ɲɛ sɔrɔ hakiliw bɛ na nin bɛɛ ye mɔgɔw bɛ na nin bɛɛ jate minɛ ka baara kɛ n'u ye ni ala sɔnna mɛ sani o kana mɔgɔ kelen kelen k'i yɛrɛ jija i ka se ko dama yira la ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko farida saliw kɔfɛ cɛw b'u bolo di ɲɔgɔn ma ko taqabbala minna musow b'u bolo di ɲɔgɔn ma ko taqabbala lahu minna o bɛ cogo di dɔɔnikibaw ɲininkara nin na farida sali kɔfɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka to ka ɲɔgɔn fɔ a bɛ cogo di dɔɔnikibaw y'a yira ni aw sani a ka don sali la ni mɔgɔ min ma ɲɔgɔn fɔ salamu kɔfɛ dɛ e ye mɔgɔ dɔ ye sani a ka don sali la a ma ɲɔgɔn ye salamu kɔfɛ a ka jikiru kelen kɔfɛ ka kɛ a bɛ se ka ɲɔgɔn fɔ mɛ a bɛ sali kɔfɛ a jikaro a b'o kɛ de fɔlɔ dɛ jikiru tɛmɛnen kɔfɛ sani ka don sali la i ni mɔgɔ min ma ɲɔgɔn fɔ a ma ɲɔgɔn ye a bɛ ɲɔgɔn fɔ baasi tɛ nin na mɛ min ye sani e ka don sali la a ye ɲɔgɔn fɔ salamu fana kɛra dɔrɔn hali mɔgɔ ma ka yiridu kɛ min b'i kini la i bɛ bolo d'a ma min b'i numa la i bɛ bolo d'a ma ko nin ye biriya ye cilen n'a ka sɛbɔ tun tɛ nin kɛ dɛ salamu kɔfɛ dɔrɔn hali mɔgɔ tɛ a ka yiridu cogo ka taa ka a jikaru kɛ cogo sɔrɔ i bolo i b'i bolo di nin ma kini la i b'i bolo di nin ma numa la ko i b'a fɔ nin ye biriya de nin tɛ sunna kɔnɔ sani a ka don sali la tant que a ye ɲɔgɔn fɔ o y'a bannen ni salamu bilala bɛɛ k'i ka jikiru kɛ a jikaru minnu b'i kan i bɛ olu de kɛ mɛ k'a kɛ laada ye salamu bilala dɔrɔn min b'i kɛnɛ na n k'i bolo d'a ma min b'i numa don ka k'i bolo d'a ma sunna tɛ o ye biriya de bon ko an balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ ko ala y'ale garijɛgɛ denmusow de la ka caya a ma denkundi saga faga olu la mais a ma mɛn a ka muso nana jigin a ye denkɛ sɔrɔ yala a bɛ se ka u bɛɛ ka denkundi kɛ cogo di n bɛ siran n balimakɛ e ta kana kɛ musomanninw muso man di ye i m'u ka saga ko k'i ka hami ye sisan denkɛ sɔrɔla o ka di ye i b'a fɛ ka saga faga o la mais i bɛ siran tɔ ninnu ma saga faga n bɛ se ka saga faga nin kelen na cogo di k'u to ye n bɛ siran i kana ye o bɔnda la dɛ musomannin minnu dir'i ma ala ka sɔn yahabu liman yasau inasa wa yahabu liman yasau dhukuran tuma min ala tun bɛ den diiden tuma min ala tun bɛ denw dili a tun b'a a jata ka nɛɛma a y'a damina musomannin de la parce que a b'a dɔn mɔgɔ caman mako tɛ musomannin la o de ko n bɛ siran kana ye o bɔnda la komi ale y'a fɔ ka fara kan ko a tun dɛsɛ de tun bɛ ale la n'a y'a sɔrɔ o de ye tiɲɛ dɛsɛ de tun b'a la denmuso minnu sɔrɔla o y'a sɔrɔ dɛsɛ de b'a la denkundi sagama faga o de kama olu ta binnen don ka bɔ a kan fattaqullaha masata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha denkundi saga in ye sunna de ye a wagati y'i sɔrɔ den min wagati y'a sɔrɔ se t'i ye de pewu saga de se ma sɔrɔ i ye ayiwa o binna ka bɔ o t'i kan den min sɔrɔ wagati ye saga sɔrɔ i bolo saga faga wala a bɛ saga faga wala min sɔrɔ wagati ye nɔgɔya sɔrɔ i ye saga b'i bolo saga faga wala minnu tɛmɛna o y'a sɔrɔ se de t'i ye o binna ka bɔ i kan mais o n'a ta bɛɛ kɔfɛ silamɛya sara y'o bin ka bɔ i kan mais n'i yɛrɛ ko n ye se sɔrɔ fɛn o fɛn tɛmɛna n bɛ se ka bɛɛ ka saga faga u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan saga kelen na dɛ u bɛ bɛɛ kelen kelen ta de faga musomannin minnu tɛmɛna kelen kelen saga den saga fila n'i y'a dɔn ko a mɔyen fana bɛ n bolo minnu tɛmɛna ka sɔrɔ se tɛ ɲɛ mais sisan yiriwali sɔrɔla n bɛ se ka bɛɛ kɛ denmuso tɛmɛna bɛɛ ka saga kelen kelen k'a fara denkɛ in ka saga fila kan i b'a bɛɛ de faga n'i ko i b'a kɛ kɔni mais n'i m'a kɛ fana minnu tɛmɛna ni se de t'i ye n'i m'u kɛ fana fɛn t'i kan
ko doko ayubu ka waqisa la ko ay sangulo fulake bana la tumuni fe undono be chogodi no nyunya qisa wiya usahalente ni ala ya lashe ayubu ka qisa ma kan shi shama wakati ni amba ka qisa fo munun sahalendo qur'ana ulambo fo wiye qisa munun ni siralatu munun faraka utala ni ala yan shi sharama ambe uluje ya muwe ko mɔgɔ bɛ se ka sun n'i ma suguri dun wa suguri dunbaliya bɛ se ka kɛ sababu n'i tɛ sun wa suguri dunni ye mustahabu de sunna fɛn kanunen de don ani fana a k'i dɛmɛ i ni fanga ka don tile la tile fan caman k'i sɔrɔ fanga b'i la dumuni fanga b'i la kun ye o de mais sun ka sarati tɛ suguri dun ye sun ka sarati tɛ mustahabu de dɔrɔn ani a k'i dɛmɛ tile la ni mɔgɔ min ye suguri sɔrɔ i bɛ suguri dun i bɛ sun n'i ma hali suguri sɔrɔ sunkalo sun kana sun bila ko i ma suguri de dɔn farida don i ka i ka sun suguri ju tɛ sarati ye sunna mustahabu de don fɛn kanunen ko a bɛ dɔw bolo ko ala ko an ka sun tigɛ ni dibi dɔnna ko dɔw tɛ sun tigɛ fo safo waati o bɛ cogo di dɛ Sheikh Salih Fawzan fɔ ka kuma kajab tigi ye galon tigɛ ala ko summa timmu shiyama ila layl ni tile binna de dɔrɔn an b'a fɔ sun a ko a ka sun timɛ ka taa sufɛla la ciden ya faranfasiya ɲɛ ciden ko a ko la yazalu nasu bi khair ma ajjalu li fitira wa aqaru suhura a ko ale ka mantonw tɛ wuli hɛrɛ la tanke n'u bɛ teliya ka sun tigɛ n'u bɛ sun tigɛ kɛ teliya la ka teliya ka sun tigɛ ka suguru yagaruya donc ni tile binna de ciden sallallahu alaihi wasallam don dɔ la taama la sunne ani sebaw tile binna ciden ko u ka suntige min bɛ suntige ka kɔɲa la ko an ka suntigew labɛn a ko tile b'a la dɛ ciden ko ayi a ko ala y'a yira ko ni sun y'a ɲɛsin nin yɔrɔ la tile y'a ko di nin yɔrɔ la faqad aftara sa'im a ko dibi ko tɛ o a bɛ tile bin de bolo tant que ni tile kɔni binna dɔrɔn sunbaga k'a ka sun tigɛ dɛ o dibi ko tɛ a bɛ tile binni de fɔlɔ ni tile binna dɔrɔn sunna ye de teliya i k'i ka sun tigɛ i kana sun tigɛ yagaruya ka don dibi kɔnɔ sun tigɛ yala ko a bɛ bɛn mantɔrɔnu ninnu an ka sun tigɛ la wa ou bien n'an ye tile lajɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min ɲɛ bɛ tile la i tɛ sun tigɛ ni mantɔrɔ ye i tɛ sun tigɛ ni application ye i bɛ sun tigɛ de ni ɲɛ y'a ye tile bin na a dir'o la tile bin de la n'i kɔni bɛ yɔrɔ la e bɛ taama yɔrɔ de la ou bien bɛ yɔrɔ min e ɲɛ bɛ tile la ou bien e bɛ sanfɛ e ɲɛ bɛ tile de la i b'a i ka sun tigɛli dir'o tile bin de la ni ye tile bin i bɛ sun tigɛ mais ni aw bɛ yɔrɔ la an ɲɛ tɛ tile la aw ɲɛ tɛ tile la a bɛ yɔrɔ min application minnu n'u dilala misali la maliw b'a fɔ wa ka gɔlɛ gosi u bɛ ko mun olu n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ dila olu la n'a ɲɛ tɛ tile la ɲɛ tɛ tile la wala application ninnu a bɛ dila olu la n'u ye wagati min fɔ ko tile binna a bɛ se ka baara kɛ n'a ye n'a y'a sɔrɔ dɔnnibagaw y'u kɔlɔsi k'u jate bɔ k'a fɔ u bɛ min kan ko hakika de don donc a bɛ baara kɛ n'o ye سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك